Mali kunnafoni jabarani point.net lajɛbaw an b'aw fo danti foli min na sɛgɛnbali ɲɛnamalo aw minnu b'an sui sanga ni waati an ka bɔlɔlɔ kana kan ni aw ka sɛbɛkɔrɔ foli ye ka da aw bɛɛ lajɛlenlen kulo kan yan'an b'an ka bi baara daminɛ sa an bɛ hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlenlen fɛ ka sababuya kɛ juma tɛmɛnen filiko dɔ ye an lasɔrɔ filiko min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ don kan don min ni an m'a dabɔ a kama an b'o hakɛto ɲini kɛ aw bɛɛ lajɛlenlen fɛ k'a fɔ aw ɲɛna ko fili o ye jɔn o ka baara ji fɛn o fɛn n'i bɛ ji min i bɛ fili an b'o hakɛto kɛ aw bɛɛ lajɛlenlen fɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye septembre kalo tile 14 ye san 2020 ni aw ka waati kunkurunin kunnafoni ale seli Mali kunnafoni point.net ale ye jabaranin kan a y'aw bisimila. A bɛ wagati dama dama bɔ bi comité national pour le salut du peuple u ko k'u kɛlen don ka bɔ a kalama k'a fɔ maa dɔw kɛlen don ka waleya dɔw ta ni ka u sɛgɛrɛ bɔlɔlɔkannaw kan waleya minnu ni a bɛ tali kɛ kunnafoni di o ta fanfɛla la u kɛlen don ka kunnafoni dɔw bila bɔlɔlɔkannaw la min b'a yira k'a fɔ ko CNSP ma k'o ye olu ka kunnafoni CNSP ma k'u b'a ɲini maliyɛnden bɛɛ lajɛlen fɛ maa o maa i bɛ ka nin waleya jugu in ta ni k'a kɛ kunnafoni di ta fanfɛla la k'a bɛ se ka kɛ kɔlɔlɔ ye kɔlɔlɔ min yɛrɛ n'a bɛ se k'i lase kiiri tigilamaw olu ka bolo kan k'u b'a la maliyɛnden bɛɛ lajɛlen kulo kan ko bɛɛ lajɛlen ka i ka hakilina kɛ an ka jamana o jɔliko ye ka sababuya kɛ Mali in ye an faso de ye an kana waleya kɛ waleya min ni a bɛ se ka an ka jamana ni ka a don dingɛ kɔnɔ cogoya min na ko de siratigɛ la an ka kunnafoni di ɲɔgɔn ma kunnafoni min ni a bɛ jamana in tali ɲɛ ni ka o kofɔ nin kuma in bɔra CNSP ma u ka kunnafonidilaw ka fanfɛla la. An ka faba kɔnɔna la yan nɔ concertation nationale ni o ye sigikafɔ min ni a kun bɛ an ka faba kɔnɔna la ale kun cɛra sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 12 san 2020 an ka faba o kɔnɔna la yan nɔ CNSP ma u ye lasigili min kɛ sa lasigili in yɛrɛ sa a kumaw a cayara kosɛbɛ nka u ye bɛnkan min kɛ bɛnkan ye ni o ye tali kɛ cɛmancɛ fanga kan sa ko cɛmancɛ fanga ale kuntagala bɛna t'i jɔ kalo 18 o bɔɲɔngo la ko comité national pour le salut du peuple k'u bɛ na cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ni ka o sigi jamana ɲɛma min yɛrɛ sa ni a bɛ se ka tali kɛ finitigila kan walima a bɛ se ka tali kɛ maa gansan dɔ kan nka o maa ninnu na sa maa min n'a si bɛ t'i jɔ san 35 ka taa se fo san 70 o ma. An bɛ se ka fɔ ko tare ka sababuya kɛ an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ CNSP ma u n'an ka lakɔli karamɔgɔ u ye fɔkabɛn kɛ fɔkabɛn min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ article 39 kan nka an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ u ka bɛnkanw bɛnna u ka sara minnu ni olu ɲagaminen tun don wagati la u ka bɛnkanw o bɛnna olu kan bi tɛnɛ an ka lakɔlidenw olu bɛna baara ni ka o daminɛ lakɔliso bɛɛ lajɛlen na. Ka kɛ ni o lakɔli ko kunkumu kɔnɔna ye hali bisa an ka ɲɔgɔndan lakɔliden minnu bɛ yen nɔ olu ka ɲɔgɔndan dun olu latigɛra sa san 2019 ka na se san 2020 ma sa defu mɔgɔ olu bɛna u ka ɲɔgɔndan daminɛ octobre kalo tile 12 ni ka taa kuncɛ a tile 14 na n'o tɛmɛna ka bɔ yen nɔ sa bagimaw olu bɛ gɛrɛ olu b'u ka farikolo ɲɛnajɛ o bɛ daminɛ octobre kalo tile 5 ni ka taa kuncɛ a tile 6 ma u ka tɛgɛla sɛbɛnni sa o bɛna ta octobre kalo tile 19 ni ka taa kuncɛ a tile 20 na san 2000 octobre kalo tile 19 ni ka taa kuncɛ a tile 22 la san 2020 n'olu tɛmɛna ka bɔ yen nɔ EFM ma n'olu ye an ka lakɔli karamɔgɔ olu ka kalanso ye sa olu ka farikolo ɲɛnajɛ o bɛna tali kɛ octobre kalo tile 5 ni ka taa kuncɛ a tile 10 san 2020 u ka dala kuma fo ka taa se u ka kɛwale ma o bɛna kɛ octobre kalo tile 12 ni ka taa kuncɛ a tile 17 la san 2020 u ka tɛgɛla sɛbɛnni sa o bɛna tali kɛ octobre kalo tile 19 ni ka taa kuncɛ octobre kalo tile 23 la san 2020 u ka kɛwale baaraw sa o bɛna tali kɛ novembre kalo tile 2 san 2020 n'olu tɛmɛna ka bɔ yen kapu ma olu bɛ gɛrɛ kapu lakɔlidenw sa olu ta bɛ daminɛ
octobre kalo tile 26 ni ka taa kuncɛ a tile 29 na sa o bɛna kɛ olu ka tɛgɛla sɛbɛnni o don ye u ka kɛwale baaraw o bɛ tali kɛ novembre kalo tile 2 san 2020 bɛtɛmaw olu ta bɛna kɛ novembre kalo tile 9 ni ka taa o kuncɛ novembre kalo tile 12 la san 2020 fɛn min ye BT agropastoral mawe sa olu ka tɛgɛla sɛbɛnni o bɛna daminɛ novembre kalo tile 16 ni ka taa kuncɛ novembre kalo tile 20 san 2020 an bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa burkinakaw olu fɛ yen nɔ u ka sanfɛ kalanden minnu bɛ yen nɔ sa ni jamana marabaaw bi nafolo d'u ma walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na nka o nafolo dili ta o bɛ ka dɔgɔya olu fɛ yen nɔ o de siratigɛ la sa ni sanfɛ lakɔliso kalanden ninnu sa u farala ɲɔgɔn kan ni ka waleya kɛ waleya min n'a bɛ se ka u dɛmɛ cogo min na u ka nafoloko ta fanfɛla la n'o waleya dɔ de ye ka taa so lakɔlɔsi kɛ n'a bɛ wele nazarakan na ko gardiennage ka taa se dumuniko ta fanfɛla ma ani feerefɛnkow ka taa se bagan mara ta fanfɛla olu fana ma u ye nin waleya in kɛ sa walasa u bɛ se ka bɔ degun kɔnɔna la cogo min na lakɔliko ta o fanfɛla la u yɛrɛ ka fɔ la sa ko nin baara minnu n'ulu y'a boloda k'a bɛ ka dɛmɛ d'u ma wa a bɛ ka yiriwa u bolo fana Mogadishu muso olu dimina ni ka bɔ kunu kari septembre kalo tile 13 san 2020 ni k'u ka nisɔngoya yira nisɔngoya min yɛrɛ sa ni a ye tali kɛ bingani de kɛra u ka denmisɛnnin musomani fitinin dɔ la ka biya kan ni ka tila ka a bɔnɛ a nin na jumadon nin kɛra waleya min n'a digira an balakaw la kosɛbɛ u bɔra ni ka u ka nisɔngoya yira ka tila ka fɔ nin waleya jugu min ni a bɛ ka kɛ u ka dugu kɔnɔna la ko a ka dabila ni bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na mali kunnafoni.net ale ye jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na halisa an ka jamana ala k'a basigi ala ka taa ɲɛ ala k'o nana an ka jamana kɔnɔna la camancɛ fanga min n'a bɛna sigi an ka jamana kɔnɔna la an y'a ɲini masa aramani fɛ halisa ala ka maa d'an ma maa min ni jamana hinɛ b'a la maa min ni jamana in taaɲɛ bɛ a kɔnɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ